ka danaya dalila an kan kokura bi ye alamisa ye uti kalo tile 25 san 2022 ni ye a ka don kibaru waati sele don kibaru min bɛna lase yeli vision sanfɛ an ka kunnafoniw na min ye Iran n'olu ka minisiri min bɛ ale b'u ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛ olu koɲɛw ɲɛnɛbɔli ma ale kɔni kun nana taama la Mali kɔnɔ taama in kɔnɔna la kuma min fɔra an bɛna an da don la o tɛmɛnen kɔfɛ Mali yɛrɛ minisiri n'o ye Sadio Kamara ale yɛrɛ fɛnɛ kun bɛ taama la ka taa jamana kan n'o ye Irisi jamana ye a kun ye mun ye yaasa n'o ye basigi bɛ se ka na diɲɛ kɔnɔ cogoya min na o fɛɛrɛ minnu kun bɛ ka tigɛ a kun b'o kɛnɛ kan laseli mun kɛra yen an bɛna an da don olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ la o fɛnɛ tɛmɛnen kɔfɛ i n'a komi an b'a kalama cogoya min na jamana kɔnɔ min ye a bɛ fɔ u ka taaba min ma ko sesiya ale kɔni mini min ni a laɲinina k'a dabila kalo wɔɔrɔ kɔfɛ a kɔni ye kuma caya malidenw ni ɲɔgɔn cɛ dɔw ko a ɲana dɔw ko a man ɲa an bɛna an da don o fɛnɛ la o tɛmɛlen kɔfɛ an bɛ taa an ka jamana yɛrɛ kɔ kan an b'a daminɛ farafinna jamanaw la fo ka taa se nanzara jamanaw ma an b'aw fo k'aw waleɲuman dɔn walawalali an bɛna don olu kɔnɔ sisan i na komi an y'a fɔ cogoya min na ayiwa Iran minisiri min bɛ n'ale b'u ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛ olu koɲɛw ɲɛnɛbɔli ma ale yɛrɛ kɔni nana taama la Mali yɛrɛ jamana kɔnɔ ayiwa taama in kɔni a kɛra ka bɛn ni tarata don yɛrɛ ye tarata don a taara kunbɛn Mali yɛrɛ minisiri min fɛnɛ fɛ o ye Abdulaye Diop ye n'o ye a baarakɛɲɔgɔn yɛrɛ fɛnɛ ale fɛnɛ ka baara bɛnnen bɛ an ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛ olu koɲɛw yɛrɛ kɔni ɲɛnɛbɔli ma laɲini ye jumɛn ye yaasa jamana fila ninnu bɛ se k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma cogoya min na ka baara kɛ baara min n'o bɛ taa jamana ninnu bɛɛ lajɛlen ka ɲɛtaa yɛrɛ kɔni sira fɛ a y'a jira k'a fɔ i b'a ye k'a fɔ ni lajɛ min ne nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye n'a kɛra Bamako Mali yɛrɛ la anw fɛ yan nɔ ayiwa kun ye mun ye a ye laɲini fɛnɛ kɛ ayiwa ni lajɛ in ko ni Ala sɔnna ma a bɛna to sen na waati ni waati fo kuma bɛɛ baara ninnu ka se ka kɛ ayiwa olu kɔnɔna la u bɛ kuma mun kan n'o ye sɔrɔko ye jamana yɛrɛ politiki sira ayiwa ani jamana mara caman kɔni u b'o olu fɔ o sira ninnu fɛnɛ kan min ye Mali yɛrɛ minisiri i na komi an y'a fɔ cogoya min na hakilina jigila ale yɛrɛ kɔni de kun fɔlɔ ye taama kɛ taama min n'o kɛra ka taa n'o ye Iran jamana yɛrɛ kɔni kan ayiwa a taara y'a ye sigi min n'o kɛra nin ye tan n'a bɛ fɔ o ma ko commission mixte ayiwa a kuma ninnu fɔra yen fɔlɔ o ka sɔrɔ baara ninnu ka sɔrɔ ka daminɛ a y'a jira k'a fɔ commission mixte u bɛna baara kɛ jumɛn kan n'o o ye kɛnɛya taasira fo ka taa se n'o ye feere ani jago fo ka taa se usine ko taasira n'o fo ka taa se diɲɛ dɔnniya sira kura o siraw b'a la min ye ka to ka na anw ka yɔrɔw la yɔrɔ kɔrɔw ale ni yɔrɔ baw ka olu lajɛ olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ sira b'a la ayiwa dɔnniya sira fɛnɛ fɛ an y'a fɔ cogoya min na o sira fɛnɛ olu kɔni b'a la y'a jira k'a fɔ olu ka jamana kɔni olu ni Mali yɛrɛ kɔni bɛ ɲɔgɔn bolo a bɛ waati jan bɔ o misali suruma ye mun ye olu ka baarakɛyɔrɔba dɔw olu yɛrɛ dɔ bɛ Mali la ni kɛrɛnkɛrɛnnenya na a ye misali ta k'o kɛ courant rouge iranien olu ko o bɛ Mali la o fɛnɛ tɛmɛnen kɔfɛ min ye u ka minisiri min n'ale yɛrɛ tɔgɔ Amir Abdullahi ale kɔni ye laseli kɛ laseli min kɔnɔna la a b'a jira k'a fɔ ayiwa ko olu ka jamana n'i ye jamana minnu ta dɔnniya bɛ jamana minnu na ayiwa dɔnniya kuraw o bɛ jamana minnu na se bɛ jamana minnu ye kɛlɛkɛ minɛn sira fɛ jamana minnu bɛ se k'u yɛrɛ lakana olu b'o jamana 10 ninnu kɔni cɛ la ayiwa mun ye hali usine ko yɛrɛ sira fɛ ayiwa olu ka jamana n'i y'u ka jamana ta o bɛ o jamana 10 olu ka jamana yɛrɛ kɔni b'o cɛ la a y'a laɲini o dɔnni min n'o o se min b'o olu la yaasa olu ni Mali jamana ka se ka olu tila u ni ɲɔgɔn cɛ cogoya min na o ye laɲini dɔ ye o kama Abdulaye Diop n'ale yɛrɛ Mali minisiri min n'a bɛ jamana ni jamana wɛrɛ cɛw ko ɲɛnabɔli ma ale kɔni fɛnɛ a kumara a y'a jira k'a fɔ ko don n'a nataw la ni Ala sɔnna ma olu yɛrɛ bɛna sugu labɛn n'a bɛ fɔ mun ma ko exposition ayiwa o bɛna kɛ sira min fɛ dɔnniya sira kuraw olu de bɛ wele a kɛnɛ kan ko olu bɛ min baara cakɛda minnu bɛ yen nɔ n'olu kɔni bɛ u mako don n'o ye diɲɛ dɔnniya sira kuraw la n'o olu minnu bɛ Iran ka se ka na olu wele yaasa dɔnni min b'o olu la u ka se ka na u tila u ni malidenw yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ a y'a jira tuguni k'a fɔ ko jamana caman yɛrɛ kɔni bɛ yen olu b'u ɲɛsin farafinna ma bari ka d'a kan u b'u yɛrɛ de ka tɔnɔ nɔfɛ nka ko Iran kɔni jamana yɛrɛ kɔni ta ma ko ye Iran jamana y'a jira k'a fɔ olu bɛ farafinna nɔ ayiwa farafinna yɛrɛ ka tɔnɔ u ka bɔ o kama o siralatigɛ kelen na i bɛna ye k'a fɔ min ye banajugu min bɛ diɲɛ kɔnɔ n'o ye Covid-19 ye ayiwa yaasa ka se ka o kunbɛn Iran jamana yɛrɛ nana ka na ni fura ye k'o di Mali ma min bɛ se ka kɛ sababu ye o bana ninnu bɛ se ka kunbɛn cogoya min na o n'a ɲɔgɔnna si caman tɛmɛlen a na komi an y'a fɔ cogoya min na Mali minisiri min bɛ yen n'o o ye Sadio Kamara ale yɛrɛ kɔni kun taara n'o o ye sigi min n'a bɛ fɔ min ma ko
conférence pour la sécurité internationale n'a bɛ tali kɛ n'o ye ka se ka basigi nati diɲɛ jamana yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ayiwa sigi min n'a kɛra irisi jamana yɛrɛ kan k'a to yen nɔ Sadio Kamara a y'i to Mali ka tiɲɛ ye jumɛn ye ka se k'o fɔ nanzaraw ɲɛna ani u ka marabagaw ɲɛna b'a ye k'a fɔ kɛnɛ in kan jamana min tun bɛ yen nɔ ni mu olu kun nɔra bilalen don maa nɔrabila min tun bɛ yen nɔ a bɛ t'i jɔ fɔ 700 ɲɔgɔnna si la ayiwa jamana caman kɔni tun bɛ kɛnɛ in kan Sadio Kamara kuma kɔni dilen a ma n'o ye colonel Sadio ye ayiwa a bɛ miniti 30 ɲɔgɔnna si bɔ a y'o kɔni kɛ kuma la o kuma ninnu kɔnɔna la a ye jalaki ta ka walew sɛgɛrɛ wale min n'o o bɛ Faransi kunna kami lawale olu wale min b'a kunna ko a ka se k'olu bila k'a dɔn k'a fɔ Mali yɛrɛ kɔni ye jamana ye jamana min ka yɛrɛmahɔrɔnya b'a bolo ayiwa olu kɔni k'a fɔ ko anw ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ayiwa k'a jateminɛlen don jamana wɛrɛ fɛ o kɔni o banna pewu ayiwa anw ka yɛrɛmahɔrɔnya bɛ anw yɛrɛ bolo jamana min ye anw ja anw bɛ se ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma kɛ ni jamana min ye jamana min bɛ anw ka hakilina ani anw ka sɔrɔ an ka jamana yɛrɛ ka yɛrɛmahɔrɔnya k'o bonya ayiwa anw kɔni bɛ tɛgɛ di ɲɔgɔn ma kɛ n'o ye i n'a komi an y'a fɔ cogoya min na maa welelen min tun bɛ kɛnɛ kan a bɛ t'i jɔ fɔ maa 700 ɲɔgɔnna si la ayiwa i b'a ye Mali yɛrɛ kɔni fɛnɛ tun bɛ kɛnɛ in kan ni Sadio Kamara ye Mali yɛrɛ dɔrɔn tɛ Iran jamana min n'an y'a tɔgɔ bila olu tun bɛ kɛnɛ kan ka taa se Vietnam jamana ma fo ka taa se Chinois jamana yɛrɛ ma olu bɛɛ y'a jira k'a fɔ don n'a nataw la olu yɛrɛ bɛna u ka kɛlɛkɛcɛw k'olu bila ka taa irisi jamana kan yaasa olu bɛ se ka taa kalan kɛ cogoya min na Sadio Kamara a y'a jira k'a fɔ n'i y'a ye Mali yɛrɛ kɔni i tɛgɛ bɔ maa wɛrɛ nɔfɛ bari ka d'a kan tɛgɛ di ɲɔgɔnma min tun bɛ anw ni Faransi cɛ yaasa ka se ka banbaciw kɛlɛ ka bɔ anw ka jamana kɔnɔ ayiwa u n'u ka kɛlɛkɛcɛ nanzara kɛlɛkɛcɛ min n'olu ye takuba ye fo ka taa se G5 Sahel ma san 9 u bɛ Mali kɔnɔ ayiwa ta tɛ ka bɔ si tɛ ka minɛ i b'a ye k'a fɔ banbaci ninnu kun dalen bɛ kɔrɔn fɛ dɔrɔn nka bi anw ka duguba ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni minɛra banbaciw fɛ o wale de kama Mali yɛrɛ kɔni y'a laɲini ka terikura ɲini de la mun n'o olu bɛ se k'olu dɛmɛ bonya ni karama kɔnɔna la ka se ka banbaci ninnu kɛlɛ cogoya min na jamana min bɛ se ka kɛlɛkɛminɛn di olu ma jamana min bɛ se ka olu ka kɛlɛkɛcɛw yɛrɛ fɛnɛ kalan yaasa banbaci wale min bɛ jamana in kɔnɔ ka se ka o fɛnɛ o kɛlɛ cogoya min na o sira latigɛ kelen na an y'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔw kɔni ye laseli kɛ minisiri caman y'i tɛgɛ nɔ bila la mun b'a jira k'a fɔ u ka taba min bɛ n'a bɛ f'o ma ko CCA ale yɛrɛ kɔni mini k'a dabila Mali yɛrɛ la kalo 6 tɛmɛlen kɔfɛ u y'a jira k'a fɔ kalo 6 sariya kɔni bɛna bila sen kan maa min ma se ka o sariya yɛrɛ kɔni bonya ayiwa ɲankili bere kɔni bɛ ta k'olu sɛgɛrɛ i kɛra feerebaga ye mun bɛ taa ta jamana kɔ kan ka na ayiwa e yɛrɛ ye minbaga ye i kɛra maa suguya o suguya ye n'i ma se ka laɲini min fɔra k'o bonya ayiwa kɔlɔlɔ min b'a la ko o kɔni o b'i sɔrɔ o de kɛra kabako ye tuguni bari ka d'a kan maa dɔw ko baara min kɛra a man ɲa dɔw yɛrɛ fɛnɛ y'a jira k'a fɔ ko baara ninnu kɔni ɲana kɛnɛya tigilamɔgɔw olu y'a jira k'a fɔ ko a ɲana bari ka d'a kan k'a ka jugu mɔgɔ yɛrɛ kɔni ka kɛnɛya ma gɛlɛya caman bɛ yen olu y'o fɔ a bɛ mun lase maanifin yɛrɛ kɔni ma nka mun ye a feerebagaw ye olu y'a fɔ u ma ban sariya in ma nka gouvernement kun kan ka olu ladɔnniya kabini waati jan olu yɛrɛ kɔni taara ka t'u ka wari don n'o o ye CCA ye k'u bɛna ka n'a feere n'a fɔra ko kalo 6 kɔfɛ n'o tɛmɛra ayiwa ko kɔni ye CCA ko a feereli n'a mini k'o bannen ye Mali kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ dɔ y'a jira k'a fɔ ale kun ye kalanden tilala kalan na baara tɛ ka sɔrɔ ale kɔni y'i nɛmɛ walima k'i débrouiller ka se ka wari dɔɔni fara ɲɔgɔn kan ni ka taa butigi dɔ dayɛlɛ k'o kɛ CCA feereyɔrɔ ye ayiwa o CCA feere n'a fɔra ko o bɛɛ bɛna jɔ bi olu ka wariw taara ayiwa olu ka baara yɛrɛ kɔni fɛnɛ taara yɔrɔ dɔw yɛrɛ fɛnɛ bɛ yen nɔ ni olu yɛrɛ sigilen bɛ ka kɛ CCA mi yɛrɛ dɔ dɔrɔn n'a bɛ fɔ minnu ma ko CCA club ayiwa i bɛna ye k'a fɔ baara in kɔni a bɛna don ni gɛlɛya caman ye ni baaraw ma tiɲɛ i b'a ye k'a fɔ ko wɛrɛw kɔni fɛnɛ bɛ tiɲɛ a nɔfɛ o de kɛra samasama ye maliden caman yɛrɛ kɔni ale ni ɲɔgɔn cɛ o de b'an na taa jamana kɔ kan i na komi an y'a fɔ cogoya min na an b'a daminɛ farafinna jamana kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la anw bɛ taa Libi nin waati in na kuma kɔni cayalen bɛ ka Libi ɲɛmaaw k'olu kɔnɔ bari ka d'a kan taamaden minnu bɛ yen nɔ n'o olu bɛ ka tɛmɛ Libi fɛ ka taa nanzara jamana ninnu kan i b'a ye k'a fɔ bi an bɛ waati min na gɛlɛyaba b'a la fo ka taa se maa 10 yɛrɛ kɔni ɲɔgɔnna si ma olu ka jaw bilalen bɛ u sigilen bɛ n'o o ye kɛnɛ min kan a bɛ fɔ min ma ko centre de détention ni o ye mun ye yɔrɔ min na ni taamaden ninnu bɛ bila bɛrɛla yen nɔ Libi ayiwa ja in kɔni b'a jira k'a fɔ kabini mois de mai tɛmɛlen min ye gɛlɛya ye n'o ye gouvernement Libi olu ka ɲɛmaaw olu kɔni bɛ k'o gɛlɛya ta ni ka se ka taamaden ninnu kɔni sɛgɛrɛ
sɛgɛrɛ la jabali nasuga bɛɛ bi ka da u kan ayiwa tɔɔrɔ nasuga bɛɛ bi ka da u kan bugɔli jugu a n'a nasuga bɛɛ nka i b'a ye an bɛ waati min na libi ɲɛmaaw kɔni y'a yira k'a fɔ nin kɔni ye kuma ye ka nkalonfu de ta ka da olu la tɔɔrɔ kelen olu ti ka da maa kofɔlen ninnu kan jɛkulu min bɛ yen nɔ n'olu b'u hakili to adamadenya yɛrɛ ka hakɛ la ani ka adamadenw yɛrɛ ayiwa k'olu ka kow bɛɛ lajɛlen sabati cogoya min na olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko libi jamana olu bɛ ka wale jugu ta ka se ka taamaden ninnu kɔni sɛgɛrɛ nka i b'a ye k'a fɔ an bɛ waati min na halisa libi ɲɛmaaw kɔni olu ma jɔ a la an bɛ taa nansara jamana kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'o ye diɲɛ keleya tɔnba ONU ale yɛrɛ kɔni ye laseli kɛ bi an bɛ waati min na n'i taara Ukraine jamana kan tɔɔrɔ ani saya jugu o kɔni o sera maa min ma ayiwa o bɛ t'i jɔ maa min kɔni sara ka bɛn ni nin kalo wɔɔrɔ kelen ye o bɛ t'i jɔ fɔ maa 587 ayiwa maa min kɔni bɔra a sigiyɔrɔ la o bɛ t'i jɔ fɔ maa 6,000,000 ka taa fɔ maa 8,000 yɛrɛ kɔni ɲɔgɔnna si ma i b'a ye k'a fɔ kalo wɔɔrɔ kɛlɛ a kɛra sababu ye maa 1,000,000 caman olu yɛrɛ kɔni y'u ka adamadenya ye sangaso sanfɛ ka bɔ ka bin ayiwa dugu ma olu kɔni y'u ka adamadenya ye nin yecogo la dɔw sara dɔw joginna dɔw yɛrɛ kɔni jakuyara k'u bɔ u fadugu kan ayiwa u tun bɛ adamadenya min na ka se ka olu bɛɛ lajɛlen to i kɔ n'i y'a jateminɛ maa sata kɔni a cayara i b'a fɔ an y'a fɔ cogoya min na nka ka bɛn ni uti kalo tile 22 ye b'a yira k'a fɔ maa 5,587 olu de kɔni sara min ye maa 7,890 olu de kɔni joginna maa sata la n'i y'o kilancɛ bɛ t'i jɔ maa 7,315 an bɛ waati min na olu de kɔni binna dugu la dugu min n'a bɛ fɔ yɔrɔ min ma ko Luhansk ale ni Donetsk ni an bɛ waati min na Irisi jamana yɛrɛ kɔni jijalen bɛ yɔrɔ min na yaasa ko o bila u ka mara yɛrɛ kɔnɔ diɲɛ keleya tɔnba olu y'a yira k'a fɔ ka bɛn ni uti kalo tile 22 ye ayiwa maa 1,600,000 fo ka taa se maa 8,000 ma olu de kɔni bɔda u sigiyɔrɔ la ka taa nansara jamanaw kan kɛra sababu ye maa dɔw yɛrɛ a bɛ fɔ min ma ko visa d'urgence olu kɔni y'o sɔrɔ min ye tɔnba minnu bɛ yen nɔ n'o olu yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ yaasa ka se ka dɛmɛ don ayiwa maaw sɛgɛnbagatɔw ma walima maa minnu bɛ degun kɔnɔ ka dɛmɛ don olu ma olu kɔni ye biribiri boli minɛ ta yaasa dɛmɛ u bɛ se ka t'o don maa kofɔlen ninnu ma cogoya min na o yɛrɛ la an ye courant rouge min kofɔ i b'a ye o fɛnɛ b'a la nka u y'a yira k'a fɔ don n'a nataw la kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka bɛn ni nɛnɛ waati ye ko gɛlɛya in kɔni a bɛ sɔn ka juguya halisa an bɛ to o nansara jamana kelen kan n'o ye Ukraine jamana ye an y'a fɔ tɛmɛlenw na u kɔni ka yɛrɛma hɔrɔnya don u tun bɛ ka o ɲɛnamaya nka u y'a yira k'a fɔ ni mun y'u ka président yɛrɛ n'o o ye jamana ɲɛmaa ye ale kɔni ye laseli kɛ laseli min kɔnɔna la a y'a yira fɔlɔ ko yaasa ka se ka u ka nin yɛrɛma hɔrɔnya in a 31 na ka se ka o kan hɔrɔnya ayiwa u y'a ɲini jamanaden bɛɛ lajɛlen fɛ fara ɲɔgɔn kan ka se ka olu dabila cogoya min na bari kɛlɛ min bɛ sen na Irisi jamana ma tila ni anw tora an ka ɲɛnajɛ la nisɔndiya yɛrɛ la ayiwa ko bomujugu a ka diya u bɛ sɔn ka o fili an kan o kama u y'a ɲini n'o ni don kelen o bɛ bɛn kalo 6 de ma ni kɛlɛ min bɛ sen na o kalo 6nan yɛrɛ kɔni ma a ye nin kɛ misali ye ka se ka laseli kɛ laseli min n'a bɛ kɛlɛtigɛ laseli a b'o yɛrɛ kofɔ nka yɔrɔ dɔ fɛnɛ la a b'a yira k'a fɔ ka dusu don u ka jamanadenw kɔnɔ ayiwa u ka se ka wuli k'u jɔ a ko a bɛ kalo 6 bɔ olu kɔni bɛ nin gɛlɛya yɛrɛ kɔni kɔnɔ nka halisa anw ka fara ɲɔgɔn kan yaasa ka se ka anw ka siniɲɛsigi k'o labɛn an yɛrɛ ye diɲɛ don o don o ye don kura ye ayiwa o kan ka kɛ misali de ye anw bolo min b'a to mankan in anw yɛrɛ kan'a bila pewu an kana bila fiyewu m'a fɔ nin fɔcogoya la i b'a ye k'a fɔ olu ye waati baw waati gɛlɛnw u y'o de latɛmɛ ayiwa a yamaruyalen tɛ olu kan fiyewu olu kɔni ka sigi u kɔ nin kɛra président yɛrɛ kɔni ka kuma ye a y'a yira k'a fɔ tuguni ko fɔlɔ la olu tun b'u yɛrɛ ɲininka ko kɛlɛ ye mun de ye kana b'o la bɛn o fɛnɛ o ye mun ye ɲininkaliw nana kɛ nka sisan olu tɛ ɲinɛ olu mago bɛ sebaya de la olu bɛ ka sebaya de ɲini wa olu t'a ɲini cogoya foyi la ka tɛgɛden ɲɔgɔnman kɛ n'u juguw ye ayiwa a ye misali caman ta n'o ye nansara Irisi jamana olu ka sari kɛlɛkɛ sari minnu tiɲɛna n'o olu b'u ka bɔlɔn kɔnɔ n'o ye Kiev yɛrɛ bɔlɔn ye jamanadenw olu b'u k'u jɔ o kɔrɔ ka foto ta n'o ye ayiwa ka se ka ko wɛrɛ yɛrɛ kɔni kɛ n'o ye ayiwa jamanaden min bɛ ni ale yɛrɛ tɔgɔ ko Andriy Zilvetro san 35 ale y'a yira k'a fɔ ayiwa yaasa ka se ka i kanabila ko kanabila kɔrɔ ye mun ye ka se ka i da sago k'o fɔ ka se ka i bɛ ka min miiri ka se k'o kɛ ayiwa min ka di i ye ka se k'o kɛ hali n'o y'a sɔrɔ kɛlɛ yɛrɛ kɔni bɛ sen na nin kɛra ale ka laseli ye nka jamana ɲɛmaa kɔni ye wulikajɔ ɲini jamanaden yɛrɛ kelen kelen
bɛɛ lajɛlen fɛ nin fɛnɛ de bɛna dansigi an ka bi don kibaru la an b'a fɔ tuguɲɔgɔnkɔ min n'a b'o kɛlɛ ni anw ye halisa a ka olu kurakuraya ka se ka olu jidi ja ninnu k'u cari yaasa diɲɛmaa bɛ se ka kunnafoni sɔrɔ cogoya min na ne b'a fɔ a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ